Biye tene mekalo klimugan alini duru san bafila ani mugan alini wɔɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabarani sanfɛ aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na. Bakuruba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ. Ka kɛ ni fɛn min kɔni ye seliba ale ɲɛkɔrɔla seli ɲɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Asimi Goita ale ye a ka baɲumankɛya baaraw ni ka olu ta ka o kɛ ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye balo kiti 53 ale ni sagajugu o taara ka o di fɛn min kɔni ye citerne chauffeur olu ma minnu ni tora fɛn min kɔni taji donni na anw ka jamana kɔnɔna na ale ni minnu banana an bɛna an da don o kunkan ko kuma la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka fɛn min kɔni ye cakɛ i yɛrɛ ye an b'a fɔ ko o baara sira o mun dɔrɔn min bɔra an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw yakubayali bundakun kan ni o ye Umusali Sɛki ye an bɛna an da to o la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ o de bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ banbagaci walemaw dankarili kɛli la u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolokani ale ni Jɛma an bɛna an da don o la ko walawala ko da aw tulo kan ne bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se. Adamadenya ɲɔgɔn hinɛminɛ dɛmɛ kɔnɔna na fo ka taa se fɛn min kɔni fasoden ɲumanya yɛrɛ ma an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Asimi Goita ale ye hakilina ɲuman ta hakilina mun ni o bɛ tali kɛ ka fɛn min kɔni ye balo ta ka o di mɔgɔw ma maa minnu ni olu mago bɛ a la nin wagati kofɔlen na ni o maaw bɛ tali kɛ an ka fɛn min kɔni ye mɔbiliba chauffeur minnu ni olu kɔni ni tora fɛn min kɔni taji ye ale donni na an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni gɛlɛya minnu taara ka an ka fɛn min kɔni ye tajiko o ma sɔrɔ fo ka taa se fɛn min kɔni chauffeur minnu ni olu kɔni banana kojuguya olu ka denbaya minnu ni olu bɛ yen nɔ ka baloko nasira fɛ ka fɛn min kɔni ye balo kiti 53 ka o ta ka o tila fɛn min kɔni o denbayaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ale ni sagajugu ka kɛ ni seliba ale kɔni hukumu kɔnɔna ye min baara taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tomburubukaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw jabala min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko kandigi ale kɔni kɔnɔna na o nasiraw fɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Asimi Goita a ye a yira a ka nin waleya ɲuman ninnu fɛ k'a fɔ ko jamana bɛ u ka tasibila ka o ta ka o kɛ nin cɛfarin minnu ni u binna faso kɔni tɔgɔya la ka yira k'a fɔ ko u ka wulikajɔ o min ni o taara ka o kɛ jamana ye ko jamana na o la kodɔn u ye fo ka taa se wagati min ma fɛn min kɔni ye wagati min na jamana kun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na taji donni ko o nasira fɛ minnu sɔnna ka u nin di walasa fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔdenw olu ka lafiya ka taa sɔrɔ o wagati kelen na fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye o kun bɛ ka taa ka bin u kan fo ka taa o ni ka olu don kungo la o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ka an ka sɔrɔ boso siraw ni ka olu yakubaya o wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ Bamakɔ faba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fɛn min kɔni ye dunanjigiso min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko hôtel Salamu ale kɔni kɔnɔna na o nasiraw fɛ baara kɔni nun donna yen nɔ ni an ko o ma ko club des managers d'entreprise du Mali ni o bɛ kɛ jamana ka fɛn min kɔni ye cakɛdaw ni an ko o ma ko entreprise maa minnu bɛ olu baaraw ni ka olu kɛ o ɲɛmɔgɔya la ni an ko o ma ko manager olu kɔni ka jɛkulu ni ka o sigi o nasira fɛ k'a fɔ ko o baaraw taara ka o kɛ an ka minisiri ɲɛma ale ka ɲɛmaya kɔni kɔnɔna na ni o ye Général de division Abdoulaye Mayiga ye nka ni ale nɔnabila la ni an ka minisiri min ka baara bɛnbɛn bayɛlɛmali ko bundakun kan ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin baara mun ni o taara ka o kɛ o ɲɛnɛmayali kɛnɛ kan an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kɛnyɛrɛ ye cakɛda ko ɲɛnɛbɔli bundakun kan ni o ye Umusali Sɛki ale kun bɛ yen yɔrɔ kofɔli in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin ye baara ɲɛnama ye walasa ka fɛn min kɔni ye an ka seko ni an ka dɔnko baarako nasiraw olu fɛ ka o ta ka o bila jamana ka fɛn min kɔni ye baaradaw fo ka taa se kɛnyɛrɛ ye baaradaw olu kɔnɔna na walasa an ka sɔrɔ boso sira ale bɛ se ka yakubaya cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Hali bi an bɛ to baarako nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara nun dɔ ye ko o fɛnɛ taara ka o kɛ ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ an ka faba kɔnɔna na ni a baaraw waliyara an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kokura fɛn min kɔni ye kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw olu ɲɛnɛmayali ko bundakun kan ale ni n'ale ka baara bɛnnen don baarako ni an ko o ma ko emploi o nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko nin baara mun bilalen filɛ sen kan ko a kumakun taara ka o kɛ renforcement de l'auto emploi ni o de ye an ka sifina
sifinnaka minnu ni olu bɛ an ka togodaw la olu ka se ka baara caman ni ka o kɛ u yɛrɛ ye o nasiraw olu fɛ ko o bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ale ni fara ɲɔgɔn kan ka o sinsin an ka fɛn min kɔni ye office du Niger ye ale kɔni marabolo o fɛ k'a yira k'a fɔ ko nin baara bɛna taa i jɔ fɛn min kɔni ye kalo 36 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la nafolo kasabi min ni o taara ka o don a da fɛ o de bɛ taa i jɔ $2 miliyɔn fɛn min kɔni ye ale ni $400 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye n'i ye a yɛlɛma ka na fɛn min kɔni ye a bɛ taa bɛn CFA wari miliyari 1 ale ni $400 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o ma k'a yira k'a fɔ ko nin baara min ni o filɛ nin ni an ko o ma ko programme ko o kɔni talen don ka a kɔkɔrɔma don FAO maaw olu fɛ fo ka taa se Fonds des États-Unis olu yɛrɛ fɛnɛ ma o nasiraw fɛ k'a fɔ ko o baaraw bɛ ka taa ka o kɛ walasa bɛn ale ni kelenya ale ni basigi o ka se ka sabati jamana sifinnaka minnu bɛ togodaw olu la ni olu tɛ faba kɔnɔna na olu bɛ se ka basigi ni ka o sɔrɔ cogoya min na ka ca caman ta ni ka o kɛ u yɛrɛ ye o sɔrɔla o kunnafoniya na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako nasiraw o fɛ ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛma kunnafonidi sira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye état-major général ye ale ye lase kɛ lase min na ni a ye a yira k'a fɔ ko baara caman ko o taara ka o kɛ an ka wolomasiri tabaw fɛ an ye sebaya sɔrɔ mun na k'a fɔ dɔgɔkun kuncɛ ale kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka wulikajɔ belebele ko o taara ka o kɛ walasa ka fɛn min kɔni ye banbagaci walimaw ka dagayɔrɔ ni ka se ka o la perepere tigɛ o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko baaraba ko o taara k'a kɛ o yɔrɔ kofɔlen na mun bɛ tali kɛ Kolokani ale kɔni mara la ni o bɛ Kulukoro yanfan kɔni fɛ ni o baaraw taara ka o kɛ sibiri tɛmɛnen o la o nasiraw fɛ k'a fɔ ko o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye banbagaci wale maa 10 ale ni kɔ ɲana bɔɲɔgɔnko dankarila olu la cogoya min na o kuma ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni kunun ko fɛn min kɔni ye karidenw ye ko baara wɛrɛ ko o taara ka o kɛ an ka wolomasiri tabaw olu fɛ walasa ka dansigi kɛ banbagaci wale maaw olu n'u u ka bololamina waleya cɛjugukɛlanw olu la ko o baaraw taara ka olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛma ale kɔni mara o la ka dankarikɛ ni maa kofɔlen ninnu na ni jɛma ni o bɛ ɲɔgɔn kɔni fɛnɛ marabolo o fɛ ka kɛ sababu ye ka banbagaci wale maa 10 ale ni 5 ɲana bɔɲɔgɔnko ni ka dankarikɛ olu la cogoya min na ale ni u ka bololaminɛw o bɛɛ lajɛlen o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo ko yɛlɛ ko o ye fɛn min kɔni ye fɛnba ye min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ale ni kelenya o sabatili la an ka cɛncɛ kan jamanaw la o nasiraw fɛ Bamakɔ Palais de la Culture kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko jumadon baara kɔni taara ka o kɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ conférence de presse la ni o ye fara ɲɔgɔn kan ye jɛkulu ale ni jamana kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka taa ɲɛfɔli kɛ yɛlɛ awarisi ye ni o kɔni bɛ tagali kɛ fɛn min kɔni ye Imuru ale kunkan ko kuma kan o ta ko fɔlɔ na o baara ɲɛbilaw ni olu nasira fɛ ka a denfaya ni ka o ta ka o di an ka minisiri min ka baara bɛnnen don seko ale ni dɔnko ɲɛnabɔli ko ma anw ka jamana kɔnɔna na ni o ye Mamu Dafe ye o nasiraw fɛ ale kɔni ye wulikajɔ ni ka o ta ka o kɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni baara min ni o bɛna ta ka o kɛ ni o ye ɲɛnajɛ belebele ye ko a bɛna ta ka a bila thème mun na ni an ko o ma ko kumakun ko de bɛ ta ka a kɛ min ye ko yɛlɛ ale kɔni ye baara ye min bɛ jamana kɔnɔdenw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko yɛlɛ awarisi ko u ka laɲini ko o ye 3 ye ka fɔlɔfɔlɔ o de bɛ tali kɛ ka fɛn min kɔni ye maa minnu ni olu bɛ se mɔgɔla yɛlɛ la farafinna jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka olu la kodɔn ka u bila u ka minɛnw o kɔni kɔnɔna na a filanan o de ye ka dɛmɛ don maaw ma Mali kɔnɔna na minnu ni u sera ka u yɛrɛ sama ka bɔ maa tɔw cɛla minnu ka baara bɛnnen don mɔgɔla yɛlɛ o ma ni an ko o ma ko récompenser les meilleurs talents o nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye laɲini sabanan o de bɛ tali kɛ ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni an ka danbew ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛ kɔni o ye layɛlɛli o nasiraw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko yɛlɛ bɛ kɛ walasa ka fɛn min kɔni ye nisɔndiya ale ni fɛn min kɔni ye lafiya ye ka o de tila mɔgɔw olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka yira k'a fɔ ko nin kɔni kɛnɛ kan maaba caman minnu bɛ fɛn min kɔni nin jɛkulu in na ko olu yɛrɛ de kɔni kun bɛ ɲɛfɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye commission ale présidente la ni o ye Mariam Jean Bitari ye fo ka taa se fɛn min kɔni ye KTEC Sarlɛ ale ɲɛmaa ma ni o ye Abdelkader Sila ye fo ka taa se an ka comédien ba dɔ ni o ye tali kɛ an ka seko ale ni dɔnko tigilamɔgɔba dɔ la ni o ye Amadou Kasonke ye ka yira k'a fɔ ko olu de bɛna kɛ fɛn min kɔni ye nin ɲɛnajɛ mun ni a bɛna ta ka o kɛ yɛlɛ kɔni tɔgɔya la
ka a kiiritigɛ kɔni nasiraw ni an ko o ma ko membre de jury ka o baaraw ni ka olu ta ka o kɛ o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko an ka mairie min bɛ Bamakɔ sigida 4nan na ko ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan ɲi min na ni a ye foli belebeleba ta ka a ɲɛsin nin hakilina minnu ni o taara min na ni a y'a yira k'a fɔ ko o bɛna kɛ fara ɲɔgɔnkan sababu ye Mali ale ni a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin bɛ dan sigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tam Tam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an n'a kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jikɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛɛ wasala.